A bisimila i Malakti ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya min b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Kulukoro sira la, a yirala k'a fɔ ko sirabaga kasara dɔ kɛra yen, ko maa 3 kɔni ni tor'o la. Ayiwa, kunnafoni minnu dira ma, olu y'a yira k'a fɔ an ye ko nin sirabaga kasara in kɔni kɛra octobre kalo tile 8 de kɔnɔna la, ko sɔgɔmada joona fɛ Bamakɔ ale yɛrɛ ni Kulukoro kɔni cɛla la, ko nin ye sotramatigi 2 de ye, ale yɛrɛ ni bɛnba dɔ de donna ɲɔgɔn na. Wa ko nin sirabaga kasara in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye, ko mobili bolikojugu, ko o de nana ni nin kasara in ye. Ayiwa, an b'a yira la k'a fɔ ko tuma min na kɔni sotrama kelen kɔni kun jɔlen don, n'a ale yɛrɛ kɔni kun bɛ ka mɔgɔw ta, ko o wagati de kɔni na sotrama dɔ in kɔni bɔra a kɔfɛ ni mobili bolikojugu ye walasa ka tɛmɛ a la. Tuma min na ale kɔni kun bɛ ka tɛmɛ a na, o y'a sɔrɔ nin bɛnniba tɔgɔla in fana, ale fana kɔni kun bɛ bolikojugu dɔ la, ale yɛrɛ kun dɛsɛlen don k'i jɔ. O hukumu de kɔnɔna na, ni makofɛlen ninnu nana don ɲɔgɔn na. Wa tuma min na ninnu kɔni donna ɲɔgɔn na, a yɛrɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ ye bɛnni bolibaga ye, ko ale yɛrɛ ni tora nin kasara in na, ani sotrama min fana kun bɛ yen nɔ ni ale pɛrɛn ni bɛnni donna ɲɔgɔn na, o fana bolibaga ni tora na, ani ale yɛrɛ paranti. Ayiwa, an b'a yɛrɛ la k'a fɔ ko tuma min na nin waleya ninnu kɔni kɛra, ni maa 3 ninnu de kɔni ni tora la. Wa maa mun kɔni joginna, a bɛ maa caman kɔni bɔ. O maa caman na, a yɛrɛ la k'a fɔ ko maa 3 kɔni bɛ yen nɔ, olu ka jogini kɔni juguyara kosɛbɛ. An b'a yɛrɛ la k'a fɔ ni kasara ninnu kɔni kɛlen na, maa minnu tun bɛ nin kɛnɛ kan, min yɛrɛ ye protection civile maaw ye, n'olu ye maaw ye, n'u olu kɔni bɛ dɛmɛ don kasarabagatɔw kɔrɔ, ani Moribabugu polisiso maaw fana, olu kɔni tun bɛ nin kɛnɛ ninnu kan. Olu de kɔni sera nin yɔrɔ kofɔlen in na ka taa kɔlɔsili kɛ ani ka dɔn k'a fɔ min yɛrɛ kun ye nin kasara in sababu ye. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de k'a fɔ Seware kunu octobre kalo tile 9 kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ ko yen maaw kɔni wulila ka wulikajɔ dɔ kɛ k'a yira k'a fɔ min ye Faransi finitigi minnu b'an ka jamana kɔnɔ, ani MINUSMA ka kɛlɛbolo min fana b'an ka jamana kɔnɔ, ko olu ka taa ka bɔ yen nɔ. Ayiwa, kibaruya min sera ma, o y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ ye Sewarekaw ye, ko olu kɔni wulila kunu k'u ka nisɔngoyaba kɔni yira, ko min yɛrɛ ye k'a fɔ ko Faransi finitigi minnu b'an ka jamana kɔnɔ, ni an b'a fɔ o ma Barkhane, ale yɛrɛ ni ONU ka kɛlɛbolo min b'an ka jamana kɔnɔ, n'o ye MINUSMA ye, ani G5 Sahel kɛlɛbolo min fana b'an ka jamana kɔnɔ, ko olu ka taa ka bɔ yen. Ko sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ, ko olu kɔni ka nali kɔni ma nafa ɲɛ an ka jamana kɔnɔ, ko olu kun nakun de ye walasa an ka jamana ka bɔ maa juguw bolo, k'an ka finitigiw dɛmɛ ka kɛlɛ kɛ, ka ko olu kɔni ma jɔyɔrɔ ye nin ma kofɔlen ninnu na. Ko sabula ko tuma o tuma ko an ka finitigiw de kɔni ni bɛ to nin kɛlɛ in na, wa kɛlɛ kɔni tɛ ka kɔtigɛ an ka jamana kɔnɔna la. Ayiwa, hakilina jiginna, an b'a yira k'a fɔ nin dimi ninnu yɛrɛ kun ma sɔrɔ dɔwɛrɛ la, min ye k'a fɔ septembre kalo tile 30 kɔnɔna la, binkanni wale min taara ka ɲɛsin an ka finitigiw ma Modoro ale yɛrɛ ni Burukɛsi kɔnɔna la. O hukumu de kɔnɔna la, ni maa kofɔlen ninnu kɔni wulila k'u nisɔngoya yira, ko n'i y'a ta k'a lajɛ, ko min yɛrɛ ye ni maa kofɔlen ninnu, n'o ye Barkhane ale yɛrɛ ni G5 Sahel ni MINUSMA ye, ko nafa foyi kɔni to olu kɔni na an ka jamana kɔnɔna la, ko wa ko u tɛ ye, ko fo n'a fɔra tuma min na an ka finitigiw kɔni sara, ko o kɔni bɛ sɔn ka ye, ko o de hukumu na olu kɔni bɛ fɛ u ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ, ko wa ko n'i ye an ka jamana ye nin kɔlɔlɔ na, ko a sababu yɛrɛ ye Faransi de ye, ko ani nin maa kofɔlen ninnu. Olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya fɛn fɛn kɔni bɛ an kan an ka jamana kɔnɔ, ko o ye nin maa kofɔlen ninnu de nɔ ye. O de kɔni kun ye ninnu ka wulikajɔ ye. Wa o y'a yira k'a fɔ ko olu tɛ nin wulikajɔ in kɔni dabila fo k'a fɔ nin maa kofɔlen ninnu kɔni ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Hali ni olu n'a sɔrɔ don o don olu de kɔni bɛ bɔ k'a fɔ ko u b'u ka nisɔngoya yira walasa nin maa kofɔlen ninnu ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ, ko olu kɔni b'o kɛ. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de k'a fɔ ni ale yɛrɛ bɛ Tɔnbukutu mara la, an ka finitigiw kɔni taara ka dɛmɛ don yen dugulamɔgɔw ye. Ayiwa, kibaruya min sera ma, o y'a yira k'a fɔ ko jumadon octobre kalo tile 4 kɔnɔna la, ko an ka finitigiw kɔni bɔra ka taa dɛmɛ don ni maa kofɔlen ninnu ye o sigida la. Wa an b'a yira k'a fɔ min yɛrɛ ye Nibikidi ale yɛrɛ ni Tɔnbukutu cɛla, a bɛ kilomɛtiri 20 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ. Wa a yirala k'a fɔ ko maa kofɔlen minnu kɔni bɛ nin dugu ninnu na, o de ye maa ye, maa minnu kɔni caman kɔni siranna kɛlɛ la ka bɔ u nɔyɔrɔ la ka t'u sigi nin yɔrɔ kofɔlen na. O hukumu de kɔnɔna la, an ka finitigiw kɔni wulila ka taa dɛmɛ don nin maa kofɔlen ninnu ye bɛn ani kelenya yɛrɛ kɔni sira fɛ. Wa o y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ka nin dɛmɛ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye, o de ye k'a yira k'a fɔ ko jamana kɔnɔmɔgɔw ani olu u bɛɛ de ye kelen ye. Ko hukumu de kɔnɔna la, olu kɔni bɔra ka taa nin dɛmɛ kɔni don ni maa kofɔlen ninnu ye. Ayiwa, o y'a yira k'a fɔ fana ko ni dɛmɛ yɛrɛ kunba yɛrɛ ye min ye, walasa danaya bɛ se ka to olu ni dugukɔnɔmɔgɔw cɛ cogoya min na. O hukumu kɔnɔna la, an b'a yira k'a fɔ ni dɛmɛ ninnu kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye, min yɛrɛ ye k'a fɔ farini mugu ani tulu a n'a ɲɔgɔnna caman, olu de tun bɛ nin dɛmɛ ninnu na. Wa an b'a hakilina jiginna, an b'a yira k'a fɔ maa kofɔlen minnu kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na, a maa fanba kɔni bɛ maa minnu ye minnu bɔra u sigiyɔrɔw la kɛlɛ sababuya la. Ayiwa, an balimaw, bi ninnu de tun ye kibaruya ye ka da u tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la.